Ambalima mali kunnafoni jabarani lajabaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de sele min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na marisi kalo tile 13 la ka taa se karido ma marisi kalo tile 19 dolo jate la an bɛ fonɛnɛ kalo sabanan de kɔnɔna na fonɛnɛ kalo sabanan tile 22 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila fonɛnɛ kalo sabanan tile 28 na o b'a yira k'a fɔ ko doloba min nɔrɔ barikalen don ni wagati kɔnɔna na n'o ye poisson mɔgɔw ka dolo ye ni o doloba fila ye doloba fila jumɛn fintɔn ale ni libanti ni doloba fila de nɔrɔ barikalen don ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ni wagati kɔnɔna na a b'a yira an bɛ wagati min na i b'a fɔ sisan tile ale bɛ ɛri 10 de kɛ ani miniti 15 su ale ye ɛri 13 ani miniti 45 o b'a yira k'a fɔ su ka jan ni tile ye an bɛ wagati min na i b'a fɔ bi danfara min b'u cɛ o ye su ka jan ni tile ye ni ɛri 3 ale ni miniti 30 an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaru ya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliyo ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw beliyo nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ yɛlɛdaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ kungɔrɔta ko olu ɲɛsinen don aw ma aw ka baara ɲuman kɛlenw olu na se ka aw nafa nin dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔ minnu bɛna se aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na olu ye mɔgɔ minnu bɛ se ka na kɛ sababu ye ka aw dɛmɛ aw ka ɲɛtaga siraw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw wa farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen in na ko olu ka farigan fiɲɛw olu na se ka bɔ nin aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw funteni kalo filanan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔw olu caman dalen bɛ aw kun kan nin wagati in kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw na aw ye wulikajɔw k'aw tagama berew ye jaabi ɲumanw ale ni wasaw an na se ka olu sɔrɔ aw ka wulikajɔw la kibaruya siraw olu ka di ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw fɛlen don kosɛbɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati o b'a yira k'a fɔ aw bɛna ko ɲuman minnu boloda aw bɛ se ka a boloda ka bɛn nin wagati ma kamasɔrɔ nin wagati in dɔgɔkun ka di ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 22 la ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw funteni kalo sabanan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana a fɔ ko aw bi aw ka hakilinaw kɛ ka mɔgɔw sɔn aw taw ma i b'a ye gɛlɛya bɛ se ka sɔrɔ o la sira caman fɛ aw dalakanw olu barikalen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka i ka dɔn k'a fɔ sɔrɔw olu siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ sɔrɔw bɛna sumaya dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fɛ aw bɛ se ka na sɔrɔw kɛ nka sɔrɔ ninnu bɛ kɛ cogo min u bɛ tila ka bɔ aw bolo ten o b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko o ko la aw ka jateminɛ de kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ aw ka wulikajɔw la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wasaw ale ni yɛlɛdaw olu bɛ aw ye wulikajɔ siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma layidukanw bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ se ka wuli aw ka layidukanw nɔfɛ aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma kungɔrɔtaw olu siraw dayɛlɛlen don aw ye kunnafoni siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma wa farigan yɛrɛ bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu ka fariganw fiɲɛ bɛna bɔ a ka kan aw ka se ka aw jija ka se ka jateminɛw kɛ ka se ka wulikajɔw sabati ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion de ɲɔgɔnso denw samiya kalo filanan denw Lion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw de bɛna kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye kamasɔrɔ aw ka ko kɛcogo a n'aw ka miiriya cogo o bɛna kɛ sababu ye ka se ka aw bila fili caman kɔnɔ a b'a yira k'a fɔ aw ka miiri kosɛbɛ yanni aw ka ko boloda a b'a yira k'a fɔ aw bɛ kuma minnu yɛrɛ fana kɛ kuma ninnu yɛrɛ fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw ka ko ɲɛtɔla k'a tiɲɛ o b'a yira k'a fɔ aw bɛna ko kɛ aw ka se ka aw miiri ka ɲɛ kosɛbɛ sani aw ka ko kɛ n'o tɛ aw bɛna bolo su aw yɛrɛ ɲɛna nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don
wa aw lagosilen do fana nin dɔgɔkun kɔnɔna na ka taa dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la o b'a yira k'a fɔ fo aw ka kɛ aw yɛrɛ wa aw ka kun ni aw yɛrɛ kamasɔrɔ lagosi walew olu caman talen do ka aw sɛgɛrɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la kana bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimiso denw samiya kalo sabanan denw vierge nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw miiri dalen do garisɛgɛ minnu ka garisɛgɛ ninnu bi munumunu na o b'a yira k'a fɔ sɔrɔ bɛ se ka kumaw bɛ se ka fɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛw na kun laban yɔrɔ wagatiw la aw bɛ se ka aw tɛgɛ da sɔrɔ ninnu kan o b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko la aw ka se ka jateminɛw boloda sɔrɔ man teli ka don aw kun kamasɔrɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na sɔrɔ bɛna munumunu o bɛna se ka sumaya ka ɲɛsin aw ma aw ka waleyaw fana sɔrɔ minnu ni aw b'a kɛ fana n'a ma hakili to aw yɛrɛ la sɔrɔ fitinin ninnu olu fana bɛ tila ka bɔ aw bolo tuguni kɛnɛya siraw olu sinsinnen do ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw wa i b'a ye k'a fɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na kungo de bɛna se aw ma kungo minnu ye wale kungow ye o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka gɛlɛya fana lase aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na ka kan aw ka se ka jateminɛw k'olu boloda k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la kana bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw furusodenw kawla kalo fɔlɔ denw balansiw nin dɔgɔkun kɔnɔna na jigiya siraw olu barikalen do ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na kibaruya siraw olu barikalen do ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw bɛ ko kɛ aw bɛ wuli ka jɔ kɛ aw bɛ se ka baara kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ hakilinaw ye fana wa mɔgɔ minnu bɛna se aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw dɛmɛ don nataw kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ a ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn ye nin wagati kɔnɔna na aw ka se aw ka ko kɛcogoya la kamasɔrɔ aw yɛrɛ fana fɛlen do aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na nka aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye aw ka ko ɲɛtaw la ka tiɲɛ o b'a yira k'a fɔ aw miiri ka se k'aw basigi ka ɲɛ kosɛbɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen do k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la kana bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw kawla kalo filanan denw scorpion nin dɔgɔkun kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma wasaw min ni aw b'a ɲinina gɛlɛya bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na yɛrɛkɛli fanga ka bon bolofɛn tunun fo ka taa se bolofɛn tiɲɛw ma ale ni yɛrɛkɛliw olu fanga ka bon aw kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw k'a ka ko ɲumanw bɛɛ lajɛlen boloda ka dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔ kamasɔrɔ ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la wa dusukasi walew ale kibaruya siraw olu fana jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la kana bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw sagittaire kawla kalo sabanan denw sagittaire nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ kunkɔrɔta bɛ aw ye sira caman kan aw ka baara kɛlen kɔrɔ dɔw olu na aw nafa nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na kunkɔrɔta min ni aw b'a ɲinina ko aw bɛ se k'a sɔrɔ kamasɔrɔ kalo ale bɛ aw ka so kɔnɔ k'a daminɛ lundi don na le 13 mars ka taa se fo mercredi ma le 15 mars o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛw olu barikalen do aw bolo kosɛbɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw bɛna ko ɲɛnama fɛn fɛn kɛ aw ka bɛɛ lajɛlen kɛ dɔgɔkun daminɛw wagatiw kɔnɔna na wa aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ a la dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw dalakanw olu barikalen do ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na kunkɔrɔta bɛ aw ye sira caman kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na mɔgɔw na se ka hinɛ aw la ka se ka aw ka mago minnu bɛ yen n'u tɛ ka ɲɛnabɔ ka se ka hinɛ aw la ka se ka olu ɲɛnabɔ dɔgɔkun daminɛ wagatiw la kɛnɛya siraw olu sinsinnen do ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la kana bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masaso denw capricorne nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati olu de barikalen do ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw bɛna se ka fɛlɛw k'olu boloda ka se ka fɛlɛw tigɛ dɔgɔkun daminɛw na nka dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la kɛnɛya siraw olu sinsinnen do k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ni mɔgɔ kofɔlen ninnu bɛ se ka u hakili to u yɛrɛ la mɔgɔ minnu bɛ ye gardien ye o bɛ se k'u hakili to u yɛrɛ la dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fɛ kamasɔrɔ kasaraw olu bɛ se ka ta k'u sɛgɛrɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na fɛn fɛn de bɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na k'olu ye gardien ye olu bɛ se k'u hakili to u yɛrɛ la bengani walew o bɛ se ka ni mɔgɔ kofɔlen ninnu sɔrɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen do dɔgɔkun kɔnɔna na
wasa min ni aba ɲinina a bɛ se k'a sɔrɔ dɔgɔkun daminɛ ka taa se dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw fo nɛnɛ kalo 2nan denw verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ a dɔgɔkun bɛ daminɛ ni gɛlɛyaw ye jigiya siraw olu tɛna barika layidukan minnu bɛna ta aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ olu tɛna barika dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati kɔnɔna na nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw bɛna se ka tare caman fɔ kamasɔrɔ aw bɛna se ka sɔrɔ kɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la kamasɔrɔ kalo ale bɛ a ɲɛɲuman kan aw ka so kɔnɔ samedi don le 18 ka taa se dimanche ma le 19 mars o bɛ se ka kɛ sababu ye dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ka olu barika aw bolo a ka waleyaw laɲiniw ka se ka olu sabati ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la fɛn bɛ tali kɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la fana a bɛ se ka aw kɔlɔsi kɛlɛw la kamasɔrɔ lagosi minnu bɛna se ka taga aw sɛgɛrɛ o bɛna se ka kɛ sababu ye ka dusubɔko caman lase aw ma nka ni aw ye kɛlɛ fara aw boloda la dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati min ne aw kan ka garisɛgɛ mun sɔrɔ o fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka lagosi aw bolo o b'a yira k'a fɔ aw k'aw tulo ci ka aw ɲɛ ci k'aw ta kɛ lamɛnni ye ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati o bɛna kɛ sababu ye dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw bɛ se ka na sɔrɔw kɛ ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 20 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson fo nɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun ka girin ka ɲɛsin aw ma fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fariganw olu kun dalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa wulikajɔ bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ walima layidukanw o layidukan ninnu tɛna bɔ a sira ma dibi bɛ aw ka sira kan aw mana wulikajɔ ta ni sɛbɛ ye cogo o cogo i bɛna ye bana minnu ani gɛlɛyaw olu bɛna don a la wa aw fɛlen tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na lagosi walew olu fanga ka bon aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna aw jigi da mɔgɔ minnu kan olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɛ aw ma jugu ye o b'a yira k'a fɔ aw ka aw jigi da aw yɛrɛbakun kan o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun tɛmɛ nɔgɔya la aw bolo ni fɛn min surala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. An balima Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka dɔgɔkun min daminɛna bi tɛnɛn na mars kalo tile 13 la ka taa se kari dɔ ma mars kalo tile 19 ni kun ye o wagati kibaruya de ka se ka aw ladɔnniya an bɛ wagati min na i b'a fɔ sisan nɔ su de ka jan ni tile ye kamasɔrɔ su ale bɛ se ka heure 13 kɛ ani miniti 45 ka sɔrɔ dugu ma jɛ dugu ale ye heure 10 ale ni miniti 15 o b'a yira k'a fɔ su ka jan ni tile an bɛ wagati min na i b'a fɔ sisan ni heure 3 ale ni miniti 30 ye. Ni ne kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye dɔgɔkun min kibaruya n'a labɛnna ka di aw ma halisa ka se ka aw ladɔnniya sin ka safinɛw bɔla sin kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka daminɛ bele la ka taa se poisson ma minnu yɛrɛ kun ka parfum ko gɛlɛyala parfum caman sɔrɔla a ka kan ni mɔgɔ min mago b'a la i bɛ se ka an contacter an ka numéro la 73 35 28 89 73 35 28 89 ale dilanla ni hokumi min ye ka se ka siriw tigɛ ka i ka ko diya mɔgɔw ye ka se ka i lakana fana o kɛfɛnw de ɲininen don ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ safinɛ in na ni mɔgɔ min mago b'a la i bɛ se ka an wele nka i bɛ safinɛ a bɛ minɛ n'i ka dati de ye walima i ka sin n'a sɔrɔla i b'i ka sin dɔn n'i ko ko i ye bélier ye walima n'i ko ko i ye capricorne ye capricorne ka safinɛ bɛ woloma ka bɔ safinɛ tɔw cɛla ko o di i ma n'a sɔrɔla i ye vierge walima i ye cancer ye a bɛ o cogo kelen na a bɛɛ n'a ta a si ta ni si ta tɛ kelen ni mɔgɔ min mago b'a la safinɛ a bɛ baara 3 de kɛ k'i ka ko diya mɔgɔw ye ka siri tigɛ ka se ka i lakana fana. Ni ne kun ye aw ka dɔgɔkun kibaru ye an b'a fɔ o la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ halisa ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na.